Maya unia wapi bala wati mina akunka gele Mali ani France ni noranja kosobe wati kini akuma gele Algérie ani France flan ni noranja kosobe kele chairman de na Algérie France ni noranje no wati mina ni Algérie ye kafoko Mali fana beka break ada France tegel Algérie koni ibuli kana malla kafoko feme impérialisme pour achubet bu Mali la Algérie amsela fo ko fait Franchi gala Algérie la France misli chairman ta la président tiara ou ko fait Algérie anjarfa Mayao ani Algérie biti bita wala wati mi fanana femye Maroc ale fane hakilata kafako AS diamant la surtout ça les diamants ku alebe fait ka son wayake uriye wala sa on wisi ka se Atlantique ma tuwamina an wonni Algérie norente taranina sebucha o fana konna la anjaye kafako France fana ni Algérie olu fana bubuto de way garen dona donc amna di analyse famba uli ka France ni Maroc plutôt France Maroc France Algérie France Mali surtout ASI amna bi analyse famba uli ka prosobe o kela fait am trabulu sur le géopolitique konado am trafu Rwanda ani pour l'ignorante avec dele mwati na déclaration migacha prosobe na molo frala feme bulinae olu fana otutu wi communiqué ke ka fo po feme bulina sankwe kuvuna na falelu ala tayelema do afena la ulama ni non fait video aka partager prosobe nya s'il punye amela ndalum de la ka awala wala awi prosobe ni awya partager abeda saobe bu chama buzor ni kuna fanya nu kalama mais ambadam ne rapidement Burkina ka gouvernement a décision d'ota kanyeshi sanuma ambo di Omar Jona aux décisions envoyées du mail Burkina gouvernement est décision d'ota aux décisions à coder va salon polika salon bolo surtout nous nous salon bo de façon artisanale nous nous salon bo car sur la société botte car sur contre la botte ou de kodo c'est comme si nous nous salon bo damandala donc Burkina pour salon fin nabe bo au Portugal ko o salon bele de ko ka bona e Burkina konna la ko olu ko limpela de l'enjola folo salon fin fait bo au Portugal de façon artisanale ça de le monde là devant la salon ni des ainsi de suite au ça car sur société botte contre la botte boulot ka fo agora na abora donc ko o salon botte bele de ko ko jo folo ate bo Burkina da fon Burkina konna blé ko a d'abord plus du men wala sa ka salon ko ka sege fege ka donya a salon na bora avec tami John de Bouffere, vous voilà à tout dit, moi demande de vous bofana. Ofana a sanon a fanchama an nafa besi John Lima. Sabla de tumne ka faku, kosena malikele nana pour un vramnen, anyari ka faku daman chama kumvenon, a kumkeda telusu an iribelu, a kumkeka olu de bolo, a kumkeda malfa samadi olu de morola na sanon kumwala, en voilà musiki kanap olu de donc pour que Burkina fana beseka a ka sanko nimbotu ena ka contrôler kanye, ou konye ou sanon botu exportation bout de follow. Voilà ça, c'est la secteur qui a la gagné, qui a contrôlé gagné, ou là, semble sur le cabourlan, mais semble se la bourre, retour de l'air, une batterie pour n'a fait mieux samye, pour attester qu'à bourre ou le rave de tout mène à ça. Alors, ouais, ama ala to nyili ko fe ko balle ve ko sulale sa do mam kanya fa oye femye Burkina sanwe buku velana aku organiser danye pour de la samon boto minan pour fo vulu poni vulu bolé vio ojo non vous n'en fona pombe kadi auma yana mata alors da video ya partage ko sove ametala Maroc nambola Maroc ametala français nambola français ametala Algérie nambola Algérie amena AS konna la nambora AS konna la metala fu kum Mali amu Mali ani français cheve tum na obela de limbada Mali français che gelale ya asfro Mali ani Algérie amp ma sunlona mais français Algérie falak même mamana fulu ka ambassadeur ou rappeler que Vaudouran fait nya rapi voilà Algérie ka ambassadeur mi français a rappeler ka mi français dona date gendala era la bref ka sawbiya kunde français kumbulu ka polo ta Algérie segere o mabbe Algérie ko Algérie e ka foko Mali ne français flene ne mama mina ale na sika na profiter
o la n'ale guerre la mali la ka faransi na la kolabo avec a sababu il o ale fana bɛ sɔn ka a dayɛlɛmɛ so Algérie kɔni guerre la mali la an kumana ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn tanu kosɛbɛ a laban na Algérie y'a tuni an ye Algérie y'a tuni an ye a tila ka taa tɛgɛ di o faransi kelen de ma yen nɔ tuguni ani o faransi de tila ka taga bɛnbɛn bɛɛ daminɛ tuguni ɲɔgɔn hakili b'a la waati min na ni Algérie girinna ka da mali kan fɛn min ye faransi ye a président ale wulila a taara Algérie premier ministre ni ministre d'État min wɔlɔ k'olu wulila u taara Algérie fɛn caman tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ o Algérie ni faransi commencé la segin ɲɔgɔn ma fɛn min Algérie ale tuni mali ka taa da don akobu kuma ni fɛnw la an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi niveau min na aw bɛɛ lajɛlen fo an fana bɛ ka taga ten ani faransi bi dama min na bɛɛ b'o dɔn AES ni faransi bi dama min na bɛɛ lajɛlen b'o dɔn o Algérie mun k'a ka duloki bɔ k'a da sisan a yɛrɛ yɛrɛ ye min ye an ye k'u ye ani Algérie fana bɛ ɲɔgɔn sama sama Algérie fana bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Algérie ni jamana min fana n'u man di n'u bɛna fɔ ɲinɛ ni jakuma u y'u Maroc ye ani Algérie fana ye ɲɔgɔn sama daminɛ waati min na Maroc fana y'i bolo bɔ an nɔfɛ Maroc fana ye Sahel jamana bɛɛ invité ne hakili b'a la Maroc bɛ Sahel jamana bɛɛ invité kana taara k'ale bɛ fɛ ka sɔnɔgɔya kɛ an ye walasa Océan Atlantique an bɛ se ka o tɔnɔrɔ cogo min na donc an na minɛnw bɛ se ka na ale ka bolo fɛ donc Maroc ye fɛn caman wɛrɛw boloda kosɛbɛ na u ye fɛn dɔ construction dɔw boloda Mali fan bɛɛ fɛ Maroc fana ni faransi fana tun man di kosɛbɛ relation kun jɔlen yɛrɛ don fo ka relation diplomatique jɔ u ni ɲɔgɔn cɛ mais an bɛ bali min na an ɲɛ b'a la sisan Maroc ni Mali commencé ka gɛrɛ ɲɔgɔn na faransi fana bɛ ka i tɛtigiw ka gɛrɛ Maroc la sisan faransi to ka gɛrɛ Algérie la cogo min na faransi bɛ k'i to ka gɛrɛ Maroc fana la sisan surtout waati min na Maroc ni AES bɛ ka suya fo Maroc y'a décidé a ɲini ko a bɛ don CEDEAO kɔnɔna la nka a pɛrɛn ni anw ta tɔ ye ka bɔ a kɔnɔna ntɛnɛn tɛmɛnen fɛn min ye Maroc wa a balimamuso saba an ɲɛ bɛ minnu foto la minnu bɛ vitre kan an ɲɛ bɛ minnu foto la olu wele soir palais la Emmanuel Macron muso ko fɛn min ye faransi ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka relation k'u k'a daminɛ tuguni k'u tigɛlen ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn min ye faransi président Emmanuel Macron muso n'o ye Brigitte Macron ye ale ye Maroc wa a balimamuso saba yere soir palais la ka baro k'olu fɛ a baro diyara kosɛbɛ o baro fana senfɛ Emmanuel Macron fana tɛmɛtɔ taara olu fo a danna yen wa a ma dɛn dɛ o baro kɔfɛ rapprochement bɛ ka kɛ halisa fɛn de ye faransi ministre des affaires étrangères ye ale fana kan ka taara Maroc ni ma fili nin dɔgɔkun kɔnɔ ou bien dɔgɔkun nata kɔnɔna ale fana bɛ taa Maroc ale fana kumana ale ko ale ka président Emmanuel Macron ko o y'a fɔ ale ye ko faransi ni Maroc cɛ ko a k'a ta ba la ko a k'a kɛ relation kɛrɛnkɛrɛnnen ye nin waati in na tagali min nana da o ma ayi tagali tɛ nana da o fana ma jɔn la fana bɛna taga tuguni faransi wasaden bulon ɲɛmɔgɔ fana ni ministre des affaires étrangères bɔra yen ale fana kan ka taga Maroc ka taga nin kelen na faransi ni Maroc ni tɔnbɔ cɛ relation donc nin waati in na relation bɛ ka yurtu diplomatique min kun bɛ an bɛ se k'a fɔ nin ye wele wa Maroc ni faransi bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na mun de bɛ anw intéressé Maroc ye jamana de ye a bɛ se ka relation ka di mɔgɔ min fɔ kan Maroc ye jamana de ye n'an n'anw bɛnna min na u b'anw ɲɛ sira n'an ni faransi fana bɛnna min na u b'a ni faransi an dasi mais bamananw b'a fɔ bamanankan na ko ni misi bilenman ye mɔgɔ min faga ko ni ye fɛn bilenman o fɛn bilenman ye i ta bɛ ten i bɛ sa anw ni Algérie fɔlɔ kun ka di o Algérie fana ni faransi kun man di o Algérie fana ka gɛrɛli anw na o kɛra sababu ye ko faransi kelen seginna ka taga Algérie nɔfɛ a laban Algérie mun kɛ anw na faransi fana ni Maroc kun man di Maroc commencera ka gɛrɛ anw na fo an commencera ka baara dɔw boloda ɲɔgɔn fɛ o waati kelen an ɲɛ b'a la faransi fana bɛ ka tila a segin ka taga sama Maroc fana nɔfɛ alors que faransi seginna ka sama Algérie nɔfɛ o labanna min na an bɛɛ lajɛlen ye Algérie tuni anw est ce que faransi fana bɛ ka sama Maroc nɔfɛ mun na est ce que parce que Maroc ni AES dɔmɔnɔw ka surun ɲɔgɔn na est ce que parce que Maroc ni Mali bɛ ka surun ɲɔgɔn na est ce que parce que Maroc y'a fɔ ko a bɛna na baara dɔw kɛ ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ donc est ce que o de kama Macron bɛ fɛ ka i to ka gɛrɛ Maroc la walasa ka se ka a tɔnɔbɔ wa walasa a ye min kɛ Algérie ye
Et pour le prochain Miguel Algérie tuna est-ce que avec fakor nous ne que moi là fana ka le na so ni moi là fana ben tuna ou nat na tuna wa on a analyse bu yoro là on ka alerti bu yoro là on ka la someni be bu yoro là wala mi ga va précaution min ta bu précaution da moi là on koni ya yin ka fako Algérie tala il est dit farasi ma boati mina anye Algérie ka to ana bulu ba va faire belle de là donc ni moi là ko fala galala farasi là nan le farasi ou ka farasi balo que yo c'est leur droit. Mais mi aya essayé k'a fait quand on a la phrase qu'a fait pour imposer en kuna ou bien quand on a la trajectoire de ko phrase na te même fait quand on fait la sur moi là on fait la ka bana ou anye alger le traité tout bana emballer fna traité ou traité tout voilà et puis adave sur ma bouée aller donc ne ka indi na le follow le oui est-ce que mon collègue qu'a fait ko la carte Algérie où tu marches tout la carte CDAO où tu marches tout donc maintenant la carte une mora qu'avait fait au fana jeu t'avais dit ni au fana cela qu'à ça ou bien qu'avait gagné AS là parce que ni avoir pris voilà Emmanuel Mampolonga qui donne quelqu'un ne mi jamais le bouquet mi abe en fait c'est d'avoir demandé encore une watina abe quoi le voir immédiatement fait boire timina oui il faut après n'aller c'est faire court ou on a bala bec voilà ça français na ASV c'est une norme tout nous nous avez c'est une norme on les caves se voit donc est-ce que farasibi fala la 4 mois avec faut qu'on fasse Jules quand la dernière so fana misala ka sababu kan gele ndorona ko fana ka sababu kan mina da di ama ou bien ko fana ka sababu na c'est ka temo ko cela fait ka asi fana so c'est là pour moi je pose des questions c'est là où le à la ticket ou yordin ka à la ticket ka nyeshi moi ko kala ko anu farasi ka ile la son ou ya le farasi ka ile la son on t'a fallu farasi di gele ndorona on t'a fani italie ti gele ndorona on t'a fani de ndorona ti gele ndorona mais ou ka gele ndorona on to la kuma liga na mbwala wa gele ndorona on ka akana ka sababu ka fuku nana gele ndorona ko vata fuku ka on tourne de on tourne mala on bu karan de dam molo pe badro mitash na fola wa me mala bu wa apparemment son ka phrase que ro be France ou ta ro be France mais na chien fola Emmanuel Macron muso ku ile soir ku éviter ku ile soir ka bolo ke maro la ka ta sendo o bolo la o ko fait ka France ministre des affaires étrangères ko bla atala mala bu ku France de mala pour le renchep ou ka chi ku ka a kolosi c'est aller samton ku ka mala bu ko ta bala pour saber si ça bon allez fala ben a bu non bo ça dem blo fala numéro vraiment na tra tourner allez fala ko fait donc qui c'est ni ne ko fait ni Emmanuel Macron na tala moi anu nali ka foko agilita fera kela temps ou tout ka tala donan ku tout ka tala donan faut France tala pour me sous Algérie Agnebe Algérie la conseil de sécurité corps de ko membre non permanent Agnebe Algérie la fin chamana dit ou Agnebe Algérie la de sens au passé année France n'aurait d'être difficile du même sur le plan international il vient la diplomatie demain sur le plan sur le journal on fait la bite demain qui a influencé bouillant Sahel qu'on a ok Algérie nous France qui a dit or si ça moi on fait France du toto va qu'elle on a c'est avant pour délicat de proposer moi on fait voir abna usla kile de talim baro piwa ani mara kutam na la lava ou les lawa ou bien mara kufram na soma bu farasi ka jele ka nyese a esi mawa negal la somini pour donner donc mara doit être intelligent car donc farasi ka bul voilà non fait c'est de pas pour les beaux yeux du roi mais farasi ka sama mara comme non fait watina de c'est la fin bailler a esi sur les jours farasi fait pour contenu ou analyse forêt dans l'analyse flana ou du men est-ce que Falassier Algérie avant de en plein vol war c'est là où moi où Falaka kaka les sont tirés yéni est-ce que la France vient d'abandonner l'Algérie en plein vol bébaton en cas ministre des affaires étrangères avion ta domina tata moi où d'où ça dit Algérie a ambassadeur comporté car vous voulez qu'à on fin mon akam gave la voilà wa pe bodo Algérie ni mara ndo baje atal du ni nani jakumai apa du ton mi jevier wa bukke kan no place au petit bel ni Algérie kal mara bu bikelen ni mara bu kali allez le bikelen ainsi de suite même mara ko tu quoi ta daf o France me moule là kanim buka bay de président kan premier ministre le kana ka partenariat OK ka fait beke Algérie voilà ça Algérie na en bikelen o Algérie non qu'elle là Francia ici ça m'a qu'à faire ah alors comment fait qu'à Algérie blanc voilà ça qu'à mieux selon alors que moi là Algérie aussi là on mec a dit allez Macao c'est un flan en boulot France les gars dit ama Francia et ça m'a qu'à faire Algérie moi d'or en ma pour là
Francia sona ka fo Algérie tɛna se ka anw minɛ ka di ale ma bilen o Francia ye k'a fɔ sous-région yɛrɛ kɔnɔna na AES tɔmɔnɔ min kɔnɔna la Algérie yɛrɛ Sahel kɔnɔna na Algérie yɛrɛ a ka carte c'est grillé Algérie jɔyɔrɔ t'a la bilen a kumakan lamɛnlen tɛ bilen a tɛ se ka fɛn kɛ bilen ale conseil na Algérie yɛrɛ pasera wari fɛ k'ale bɛna na wari investi AES jamanaw la walasa ka se ka faamuya dɔ sɔrɔ donc France ɲɛ b'a la. C'est ça, c'est ça, c'est ça. Donc, France, voilà. Aïe, Algérie, quartier joué le minke, aïe, Algérie minke pioy. Au déduement de Maroc, Kanakabi, Sahel diamant mille. France, voilà, Algérie pichot là. Et comme France, par exemple, de l'agafo. La France n'a pas d'amis. La France n'a que des intérêts. Et la France, à moi, là, a intérêt à Algérie. Ou la Macron en a qui kunda. Et Algérie, car is bouloudre. Qui si na fuva tama leka ka famele se utam woro chekam ka premier ministre chekam ka fembe chekam ka fere bega wala sa la traîne Algérie conseiller civil de la comme moment voilà France le beka Algérie wala sa Algérie wisi ka on mine kan di allemand wala sa Algérie wisi ka aller ka intérêt défend en fait mais France c'est impossible l'Algérie ne peut pas aussi l'Algérie ne veut pas et la France est le tout aujourd'hui vers le Maroc. L'Algérie bat les déviations. Algérie canani le sont tirés. Tafoko, il y avait malgré que Algérie m'en a eu le belou entretenu. Malgré que Algérie me tourisme entretenu en fait. On y a Algérie Bouna, qu'Algérie Bere qu'à Facebook bec Algérie. Il y avait une relation de bon voisinage entre nous, même dans ce monde Mugabi Onka. Non, moi, son Algérie qui est. On y a Algérie Bouna, ou Algérie comme Boyalud. Oh, Bouna, comment c'est qu'elle a dit, mais Algérie en doya. Kaveta en chiffre c'était gay. Au lama qu'elle a du mail. Algérie part de là. On est Algérie boit ma ville. Assis à Bourg à ville. Algérie d'abord à Sahel fin bela gelena. Et aujourd'hui l'Algérie se retrouve seule. Et Algérie n'est pas français mieux. Et puis au français flâne comme mon. Ka Algérie fla ko jala ka tra mola ko fi. Parce que à la sama mola on fala ka ali mola ko soit à travers océan Atlantique. Allez, le Maroc aussi à la fin de que voilà ça va pour le tour. Allah sommes nous rakil là bas là. Mais pour l'instant, Maroc on m'a doit faire follow. Ça c'est clair. Hein. Maroc m'a doit faire follow et le vélo avec que qu'on est plus que Maroc ou cadre connaît Algérie ka chemeta. Quoi c'est maintenant de Sahel. On est français ni nos retraites. Qu'on allait faire la bine à la vaina Algérie là bas tourne. Aujourd'hui, Algérie Sahel tablé. Algérie français font la tablé. Parce que Bibina président Tebboune Algérie président Tebboune appelle son abed d'Achina test non. Depuis lundi, mais aïe Kafoko, Emmanuel Macron Moussou Brigitte Macron wa doral te balmon so samaile soit ko ako français qui l'abe katra moi te vous test no abato wa aya alamen aya te me legal ati me bosebed moi Algérie français non a bla rona français ne moi ko ka ala pour ce madame ne Algérie français na kale dame ala tin donc Algérie te kala français Algérie mo sala Sahel konna la wa français fala bfle amna na fui apo jalanga la bugawe se yana do de mna ele so amble c'est fini on de la reso on te mena de courir donc moi on fala ka don na fala sona ka bu français fait oji no von kilena ça sera pareil aba fa fla beje avec ça il dit wa français vite la rafla pour dire la phrase est comme ça français ba intérêt de ni intérêt sur femme fait français betrail na fada sur le rem français betrail français ka straten ayen qui ou ben ayen kai sinon nous on y miguel français première guerre mondiale et deuxième guerre mondiale français qu'on va au don en me français mo doit en din ou français nous doit aller français nous doit moi là vous fonnez donc nous atina nous faut le monnaie sur le plan les journaux sur les journaux internationaux n'avait belle que coucou bello na chini ko rôle c'est assez malima coucou bello na chini un parti de c'est assez malima ana bombo nyef audio voilà ça ka Allah si midona akado ka fako femimbe akado ka fako femimbe parce que ado là ni ko geba sala watim la mo sur va bakala mais j'ai décidé que tout rafler que depuis y aurait déjà en fait quand faire une fois donc on a bi kana Allah somi voilà comme yo français que commencer à guerre non cela doit être ma fa wala guerre non la ma fa fana nan ba mo la parce que quand français guerre non mais c'est pour dire qu'il faut marabe là les français guerre non mi français ya nege ko akana quand mina ka di ama avait perdu on a
avec peur de français fanana ina fa français algérie négatif na ko algérie quand on ka dalema ni algérie nana tati ibela pour ça fait tanto a suno bato de la kabi purana awa sur le frein dana na la an tu te vois algérie de quoi algérie kelem bene français trakatu on fana trakatu donc du malako fana dans les jours à venir ou dans les mois à venir mais allez fana sona ani français ka stegi normalement ku ba ile la son ke ka dam malako ne français ndo rangel a fola a pa mais ni français a touché ku avena na fem no ke asi contrôle ou ba kam na fem no ke asi la ou ba kam na plus on fou de kanka malako puis là-bas il a Algérie là-bas il fait des tout on a passé Algérie président bilama a tema 2000 il faut bien test no a te ga bon gars a te ga frata a to alen parce que français alen les gars kabla a qui fait jamano là ou français qui clave a traité te ga dit allez du coup sur un climat ou a fait drôle nimisa ou nimisa au goumé au goumé avec te vous n'gagne watina wa goumé donc là donc c'était pris la ligne oh oui et anda si ya ça va na fana base politique oui wanda ni RDC le nord d'abord là où on a nié ko histoire nyenda voilà mu comme président Tshisekedi na ka wuya atara miloni la population fala ku jo ku to la population pas nous voilà ka manifester cap rôle ko jouer aussi ça peut chier le cap Burkina ou dans la nama fa awe yamwa vous pour le caramel c'est mini queen ou vous pour le caramel d'orentele vous Amérique ou le France une forme bébé d'os là aussi sa population ou la pression que aussi ça Amérique on est France ou data pour le caramel euro va ça ku car soit c'est mumbi como kakumu quel cas kulu soit sur les retirer abola yebelo donc il y a ça on voit mais qu'a fallu que ku pour le caramel de le qu'a fallu que ku voilà qu'a fallu que ku du mec comme anime puissance sinon de le voir ça comme sous pour le caramel d'avec galette du mais que le Rwanda a le droit de se défendre parce que vos citations mieux que vous oui il est ce qui est vraiment donc les camas lui-même il reconnaît à ta sur soubé mais Dieu va d'abord faire ta sur sous beau ko imaginez qui a sur c'était la traite de manab donc à terre ou de manab moro fera qu'il est bellon que vous fait wa mais il y a là non on a sanctionné mais on peut dans on l'a dit que donc mais on peut dans on da faut na soji na ko sanctionné ou le quand ne veut qu'à faire pour le cadavre là ya tout ni ou t'as sanctionné au tifo avant un bon vraiment gars sur sous vraiment c'est là où vous comprenez que vous allez comprendre que la géopolitique que le monde est faux qui est taf non de malade donc à cas sur sous la tarade bi de malade ah c'est le nom pour me dire mais de malade même qu'il y a défend contre les touristes ah ouais de malade d'être accusé ah ouais de malade de tourner yem vallée Mali de tourner vous fait bouger la ligne de le tourner nous fait on le capte sous quel mais on a pour le cadavre fait les cas vous voulez comme ma fallait da habitat puis qu'on le onda ou il y a que bala ou il y a rapport que Nations Unies il y a rapport de coup tiers là ou un plein train ou pour le cadavre des gars mais ou t'as faut que vous sanctionner ou t'as faut que vous faites vraiment non vraiment il sur vous voulez casser sur le soublé là où est le ciel où est le ciel dans tout ça c'est les dents qui est à la pour l'avoir formé dans la le monde là est fou et très fou ni gagui il est boule ou ni no locali oui no bu nek chika fait jamaka oui tout il fait min kali baka mais ni nous demander de compter non ou titre de comidec donc comme vos citations frère et on ne sait jamais essayer dans les jours à venir crème na bon M23 ne comme on nous rejette ou on a ne ko vous yashino ma pas quelle est kawa c'est jamais passé de ko mi ou on a ma face sur la sous la bo Allah va afu enfrement araba ya enfrement et John c'est là dedans c'est bizarre non c'est tout ça nous moi t'en bien non ou on a été ni là pour le cadavre de on a donné na folle de cab bon ni même en américain fait ou voilà commode oui on a folle donc imaginez aux américains fana de beka football ko polman pour attaquer dab il a la ni ou donc me faire car de la selle au cas faisant amasu au cas non comme le monde en foot tu es dire